Ambalima bamanankan mena Mali kono ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔw bɛ ka taa o kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛna ko bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Mali silamɛ jɛkulu Haut Conseil Islamique du Mali olu ka kɔngɛrɛba lajɛrɛ o ta ko sabanan baaraw nun donna ka bɛn sibiridon avril kalo tile 20 ma CICB la Bamako. Lajɛrɛ in a bɛna kɛ sababu ɲuman ye Haut Conseil Islamique du Mali bolo u ka se ka u ka bureau national la kurakuraya ni ka se ka ɲɛmayaso kura sigi sen kan. Kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya o kun talen n'u ka kalifa an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la. Sherifla Jabarinso tɔgɔ la Tata Ture ani Seydou Ɲare olu de kɛra baara seere nka a bɛna lakale an ye Musa Fɔnba fɛ. Au Conseil islamique ka congrès dayɛlɛla ni alikuranakala de ye min bilan bɛ bɛn ni basigi ni sigiɲɔgɔnma mina kɔnɔ. O kadara kɔnɔ silamɛw bɔra Mali fan da naani bɛɛ lajɛlen la ka CICB kɔnɔna minɛ k'a fa dew. Adamaden ko don alisilamɛw san tan ni kɔ nin ko in a kalifala ne la a kalifala maa min na n'a ka siyɔrɔ caman b'a la fɛn caman bɛ yen ne yɛrɛ b'o dɔn a ka kan ka kɛ cogo min na a ma kɛ ten yɔrɔ caman bɛ yen o ma dafa yɔrɔ caman bɛ yen o kɛcogo ma ɲɛ nka ni tabiya ni n ka kɛcogo jama y'i ɲɛ tugu o kan ka tugu n kɔ fo ka taa nin waati in se an ka kan ka barika da Ala ye o jama in ne ka kan k'u fo bi ka dugawu k'u ye ka yafa ɲini u fɛ ne yɛrɛ yafa u ma parce que adamaden ko don n yɛrɛ bɛ n yɛrɛ dɔn ni adamaden n'i b'i yɛrɛ dɔn i b'a dɔn ka fi ka kan ka yafa ɲini vraiment n b'a jigin ni Ala sɔnna ne n'u jɛra ka ko in kɛ cogo min maa min bɛna bila ko in na jama in bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛ kɛ kelen ye ka tugu a tigi kɔ k'a dɛmɛ ni hakili ye k'a dɛmɛ ni fɛɛrɛ ye k'a dɛmɛ ni kɛcogo ɲuman ye ni Ala jɛna n'a ye an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'o dusukun d'an ma k'a ŋaniya d'an ma k'a hakili d'an ma Ala de bɛ se k'o kɛ ya Rabbi Ala k'o k'an ye. Mali silamɛ tɔnba n'o ye Haut Conseil ye n'o ye tɔn belebelebaw bɛɛ ani ɲinini bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye minnu bɛ kuma silamɛw tɔgɔ la fanga fa fɛ fanga fana n'a mɔgɔ bɛ silamɛw la u bɛ na Haut Conseil de la k'u ka ci lase Haut Conseil ma Haut Conseil b'a se silamɛw ma wa an bɛn'o bureau kura de sigi bi. Mali silamɛw bɛ ka min makɔnɔ ka bɔ nin ɲɛmayaso kura nata kɔrɔ o ye ɲɛmayaso ye min bɛ se ka waati lɔko k'i ɲɛsin o ma k'o ɲɛnabɔ malidenw ye malidenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Mali ka basigi o ye malidenw bɛ ka laɲini ye a ka k'o nɔgɔya ba ye. Bon ne bɛ min kalama dɔrɔn Sherif Ousmane Madani Haidara m'o kalama ani n tun ye Sufi Bilal fɛnɛ ta mɛn bon n bolo sigikafɔw ni fɛnw kɛra parce que Haidara tun tɛ candidat ye sabu ale yɛrɛ personnel mi don candidat la Ala b'a dɔn silamɛ bɛɛ y'a seere ye fɛnɛ ale y'a yira k'a tɛ kɛ au conseil président sabu a t'a ɲɛ k'a temps t'a bolo et puis ale ka ko wɛrɛw bɛ yen minnu ka ca ko n'a nan'i kun don a kɔrɔ n'a ma se k'a kɛ a bɛna gɛlɛya donc ko an ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini an ye mɔgɔ wɛrɛw ɲini mais o n'a ta bɛɛ bɛngalala ka k'a ka diyagoya silamɛw yɛrɛ de ko diyagoya i b'a fɔ Ali ka kalifa sigi kɛra cogo min na ko diyagoya e de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye an y'a deli ne yɛrɛ wulila ka bɔ fo n ka so ka taa sɔrɔ fo a ka so k'a fɔ a ye a kɛ Ala yɛrɛ kama a k'a mɔkɛw lajɛ a ka kira ka sahabaw lajɛ a k'i jɔ olu jɔyɔrɔ la dɔ fɔra siɲɛ caman mais a tɛ mago de ɲɛ donc an y'o de fɔ a ye n k'a k'a jija a ka ko in ta donc alhamdulilayi o de y'an ka candidat ye groupement sira kan ni groupement dɔrɔn tɛ hali AMIP ani imama hali sunamɔgɔw ka tɔnw olu bɛɛ jɛra n'a ye k'u bɛ ale soutenir ale ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye.
tableau fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ bɛn b'a kan bɛɛ bolo de bɛ ɲɔgɔn kan ka ŋɔnɛ baara kɛ n'ala na kɛra sɔnna sini biro bɛna bɔ min bɛna kɛ Mali silamɛya yɛrɛ image ye a bɛ kɛ kunnakɔrɔta ye jamana ma ani basigi silamɛya ma silamɛya kɔnɔna la gɛlɛya caman bɛ yen silamɛw kan ka jɔ jɔda min na n'ala na kɛra sɔnna biro kura min bɛna bɔ a bɛna ka baara kɛ min bɛ jamana lafa ni ka Mali silamɛw lafa an bɛ ala de deli ala ka baara barika don sigi in na. Mandat min dira o dafara an y'a kanu k'a fɔ an ka mɔgɔ ɲini min bɛ se ka a nɔfa walima ka tɛmɛ a ta kan o de y'an se yan bɛn kɔnɔ ani sabali kɔnɔ ani lafiya kɔnɔ o de y'an se yan. Mali silamadina ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara Bamakɔ juma misiriba alimami kɔkɛ kale Bamakɔ tutigɛbaw nɔna bila olu bɛɛ ka kuma min na u ye wele da kɛ ka ɲɛsin Mali den cɛman n'a musoman mɔ bɛɛ ka kɛ sabaliba ye ka kɛ yafaba ye ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali jɔ o ye taabolo ye Mali dɔ mɛn ni min ye kabini lawale. Au conseil n'u sera ka jɛkulu ɲɛnama bɔ mun bɛ baara kɛ diinɛ ni jamana kɔnɔ jamana bɛ ɲɛ ni président fana ye gouvernement ɲuman sigi ka ɲuman bɔ olu fila nana olu fila ɲana jamana bɛ ɲɛ kira yɛrɛ karamɔgɔ b'a dɔn kira yɛrɛ y'o fɔ yan nɔ a ko mɔgɔ fila b'a ni manto na n'olu ɲɛna dɔrɔn jamana bɛ ɲɛ mais n'olu tiɲɛna an minnu b'o kɔfɛ an bɛɛ tiɲɛ a ko faamaw ni dɔnnibagaw o kumana nin fila an bɛ dugawu kɛ conseil ɲuman o conseil ɲuman kuntigi ɲuman dɛmɛbaga ɲuman ala k'o d'a ma. An bɛ ala deli se bɛ ala min ye an ka jamana ala k'a basigi ka silamɛw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ ka jamana in kisi k'a tanga k'a kɔlɔsi ala ka joli bɔn jɔ an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ o de la o de ka gɛlɛn ni silamɛw bɛnna ko in bɛ nɔgɔya an bɛ ala deli fana gouvernement min bɛna sigi ala k'a kɛ gouvernement ye jamana bɛɛ b'i yɛrɛ ye min na ni jamana bɛ basigi ni k'a suma an bɛ se ka min fɔ o y'o de ye salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Jamana ɲɛma kɛtɔ ka kuma ta a y'a yira k'a fɔ silamɛw ka kɛnɛ k'ale ye wele bila fanga sinamatɔ ɲɛmaw ma u ka hakili jagabaw kɛ min bɛ se k'a to gwɛlɛyaw minnu bɛ Mali kan u bɛ jɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ a y'a yira k'a fɔ sigikafɔ min dayɛlɛla a bɛ to sen na min bɛ se k'a to Mali dɔnkun bɛ ni sigiɲɔgɔnya diya min ye o ka sabati ka Mali bɔ gwɛlɛya la. Dɔgɔnɔ minnu ni olu sigilen don Mali kɔ kan olu ka jɛkulu association de la diaspora dogon ni u bɛ diɲɛ jamana 26 kɔnɔ olu jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka na dɛmɛ ɲɔgɔnya wali lase u balimaw ma balima dɔgɔnɔw minnu ni olu ni gɛlɛya ani wulikajɔw ni mankanw kɛra sababu ye ni ka u sigiyɔrɔw yɛlɛma n'u nana bisimila minɛ Falajɛ Garibali la yan nɔ Bamako an b'aw ladɔnniya k'a fɔ adamadenya dɛmɛli waleya dɔ o kɛra ka ɲɛsin olu ma ni balofɛn caman dili ye dɔgɔnɔw ka jɛkulu min ni a bɛ wele ko association Gina Dogon o tɔnden caman o tun bɛ dɛmɛdi kɛnɛ kɔnɔna na fɛn minnu sɔrɔla Samayira Sanogo ani a ka jatala Fuseni Keyita fɛ an ka jɛ an ka olu lajɛ. Ka dɛmɛ don e maanifin ɲɔgɔn ma tuma min na ni a mako b'a la o ye waleya ye min laɲininen don kosɛbɛ adamadenya hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni o de hakilina ye dɔgɔnɔw ka tɔnba min bɛ jamana kɔ kan n'an bɛ wele ko association de la diaspora dogon u ye wulikajɔw kɛ ni ka ba ɲumankɛ baaraw ta k'a ɲɛsin mɔgɔw ma gɛlɛya kɛra minnu sababu ni k'o gɛn ka na bisimila minɛ Falajɛ Garabali kɔnɔna na. An ka président Usman Tembeli a ye anw ci yan nɔ ko an ka taa an balima min nana répété min nana Bamakɔ kɔnɔ ko an ka pɛnw d'a ma ala barika la anw nana o sɔgɔma joona anw nana o dili kama bon o kɔnɔna na anw ye ninnu fara makɔrɔni an ye nin fara ɲɔgɔn kan anw ye an ka balimaw an bɛ nin d'a ma ani fini bali kelen anw nana o d'a ma bon o kɔnɔna na nabaw bɛɛ lajɛlen an b'a fo k'u ka foli di ban bon Gina Dogon wolu fana wulila ka na anw fo a bon o diyara anw ye. Dɔgɔnɔw tɔgɔla tɔnba min bɛ wele ko association Gina Dogon o ye nin baara in tare ni ka foli ani bonyamasegi ta k'a ɲɛsin a baara kɛbagaw ma ni ka laban u ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na ka wele kan bila
maa ŋaniya ɲumantigiw bɛɛ lajɛlen ma cogo min na dɛmɛ bɛ se ka ta ne k'a ɲɛsin ni mɔgɔ ninnu ma minnu ni o mako b'a la bi kosɛbɛ. Kina dogon président ba Mamadu Togo o de an ci kana kan ka na an sen jɔ yan an balimaw minnu bɛ dugu jamana kɔ kan minnu ye y'a ye ko an ka dugu la mankan bɛ yen nɔ an balimaw dɔw bɛ yen nɔ mankan kama u bolila ka na Bamakɔ yan siyɔrɔ t'u bolo dumuni t'u bolo minɔgɔ b'u la fini t'u bolo donc u ye fɛn mun kɛ vraiment bureau tɔgɔ la an b'u remercier an b'u waleɲuman dɔn an b'a fɔ ye mɔgɔ tɔ minnu fana bɛ yen nɔ minnu bɛ ka mɛn minnu bɛ ka geste ninnu ye u ka nin geste k'u ye olu ka laɲini tɛ ka boli ka na ka bɔ ka u sigi yan olu laɲini tɛ. o kɛlen ko ka balo ninnu bisimila mɔgɔ minnu ni gɛrɛntɛ kɛra o sababu u kana bisimila minɛ falajɛ garabali kɔnɔna na o ye u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ni ka waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin nin baara in kɛbaa bɛɛ lajɛlen ma ni ka sɔrɔ k'a ɲini masaramani fɛ a ka na ni sababu ye minnu bɛ se gɛlɛya in ban bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ. dɛmɛbaga o ye dɛmɛ min kɛ dɛmɛ sera anw ma ya Rabbi a ye nafolo bɔ ka fasomɔgɔ dɛmɛ ala ka u dɛmɛ dɛmɛ tigɛ ala ka u dɛmɛ hali bi nafolo min sɔrɔ ka faso hinɛ ka faso dɛmɛ ala ka tigi dɛmɛ ala ka nafolo sani ma di olu ma nafolo ni ala ka barika dɔn o la aw ye fantan min sɔn ala ka fana nafa ko ala ka ɲɛ ka d'a ma ala ka sababu ɲuman kɛ ye hali bi an bɛ sagi di ala ma o tɛmɛ sagi di aw ma gɛlɛya nana a bɛ tɛmɛ ya Rabbi ala ka gɛlɛn ta ka bɔ na anw kan ala ka gɛlɛn ta ka bɔ na anw kan jɔn tɛ se ka ɲɔgɔn jalaki ala de nana ne ye ala min nana gɛlɛya ala ka gɛlɛn ta ka bɔ n'a ye an b'a ɲini ala fɛ an tɛ mɔgɔ si ɲini ala mɔgɔ kelen ala kelen dɔn b'a ɲini la ala ye gɛlɛn nin ta a bɛ gɛlɛn bɛ wuli ni ala ma ta a tɛ wuli ala ka gɛlɛn ta ka bɔ na anw ma ala ka hɛrɛ nana na anw ma ala ka si kɛnɛ de ma. an ma ladɔnniya k'a fɔ ni baɲumankɛ wale min filɛ ka kɛ association de la diaspora dogon mɔgɔw fɛ a bɛ taga bila sange sule 10 malo tɔni 1 ɲɔ tɔni 1 lipton carton 5 kɔgɔbɔrɔ 2 safinɛ carton 2 tulu carton 2 nɔnɔ bɔrɔ 1 sukaro bɔrɔ 1 spaghetti carton 2 yuguyugu bali 1 ani waa mɔgɔ ɲɔgɔn na. Groupement des ferrailleurs du Mali nɛgɛ baarakɛlaw ka jɛkulu u y'u ka lajɛrɛba assemblée générale ɲɛnamaya ka bɛn sibiri ma avril kalo tile 20 palais de la culture Amadou Hampâté-Bâ kɔnɔna na nɛgɛ baaralaw u nana ka bɔ Mali jamana fan bɛɛ walasa ka se ka na u ka nin sigi bisimila. Mariétou Diallo ani Ibrahim Koulibaly olu de ka sɔrɔlenw don an ka jɛw sera kan sama fɛn minnu na k'olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Groupement des ferrailleurs du Mali n'olu ye nɛgɛ kolonbaaralaw ye u ka nin assemblée générale a bɛ don groupement yɛrɛ sigili san 6 anniversaire hukumu de kɔnɔna la a kɛra hakili fale ye a kɛra sababu ye fana degun minnu bɛ nɛgɛ kolonbaarakɛlaw kan bi da donna o caman na bɔra Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka na ɲɔgɔn dalajɛ Bamako yan walasa k'u kunkanko kumaw fɔ. An ka assemblée générale kun bi a ye ferrailleurs wele parce que gɛlɛya dɔw kun y'an sɔrɔ Mali la n'o ye nɛgɛ exportation kun suspendi la donc a ye ferrailleurs wele o hukumu kɔnɔna la n ko an ni gouvernement ye sigi ka fɔw kɛ sigifɔko ninnu kɔnɔna la u y'an lamɛn u y'an bonya parce que chaque fois n'an mago jɔl'u la gɛlɛya min b'an kan an bɛ taa ɲɛf'u ye u b'an lamɛn bon donc an ye kumaw ta ka segu cayara fɔ an nana bɛn a kan k'a fɔ ko nɛgɛ giriman bɛ bɔ mais fɛgɛman tɛ bɔ an ko ye belebeleba ye parce que ne y'o de fɔ n ko n ka kuma dabɔ la depuis la n ko Mali ye jamana ye sigi ka fɔ jamana don ni ko kɛla an tɛ bere ta ɲɔgɔn kama an tɛ muru ta ɲɔgɔn kama an bɛ sigi ka fɔ de kɛ an bɛ ɲɔgɔn faamuya ko k'an ka dilan cogo min na an b'a dilan ten donc hukumu kɔnɔna la an ni gouvernement ye échange caman kɛ u y'a yira an na k'a fɔ fontu ani ACE olu bɛ se ka bɔ olu ye nɛgɛ girimanw ye mun ye nɛgɛ fɛgɛman ye o donc an ka continuer k'o di usines ma usines ko o nɛgɛ olu k'o utiliser donc an ye ferrailleurs wele o hukumu kɔnɔna la k'a yira u la k'a fɔ comité de suivi dɔ sigila DNCC mɔgɔ 2 b'a la regroupement mɔgɔ 2 b'a la douane mɔgɔ 2 b'a la direction nationale d'industrie o mɔgɔ 2 b'a la donc maintenant olu bɛna nɛgɛ jateminɛ nɛgɛ minnu bɛ bɔ parce que usine tigiw ka chaque fois u b'u plaint ko olu ka nɛgɛ fɛgɛman bɛ ka bɔ an ka nɛgɛ fɛ an dun b'a dɔn an ka mɔgɔw tɛ bɔ ni nɛgɛ fɛgɛman ye parce que an ye kangari min da u ye donc o hukumu kɔnɔna la an seginna bi tuguni k'an bɛ kangari da k'u ye tuguni
pour que mɔgɔw ka nɛgɛ fɛgɛman to yen pepu parce que usines ta ye usines b'o de utiliser. Donc maintenant hukumu kɔnɔna la an ye nin comité de suivi sigi pour que ni nɛgɛ min bɛ charger olu ka taa lajɛ donc bɛɛ k'a signer donc n'o kɛla o bɛ di chauffeur ma pour que k'a dɔn nɛgɛ fɛgɛman tɛ mobili nin kɔnɔ nɛgɛ min bɛ mobili nin kɔnɔ o de kan ka bɔ parce que douane yɛrɛ t'a dɔn donc maintenant ni douane t'a dɔn chaque fois an ka camion bi jɔ frontière ni fɛnw na parce que usine tigiw bɛ weleliw kɛ k'a fɔ ko u ka nɛgɛ giriman k'a bɛ ka bɔ nɛgɛ fɛgɛman bɛ ka bɔ bon an dun b'a dɔn a tɛ ka bɔ donc ni bɛɛ welela ka comité de suivi sigi sur place donc je crois k'o bɛ nɔgɔya don an ka ko la o tɛmɛlen kɔfɛ an b'an profiter a ka micro fɛ k'a ɲɛfɔ gouvernement ye ferrailleurs bɛ k'u plaindre k'a jira k'a fɔ u sɛgɛlen don policiers ni gendarmes fɛ o ka affaire dɔw yɛrɛ a bɛ taa tribunal la bon majorité kalalen tɛ donc o hukumu kɔnɔna la an b'a ɲini gouvernement malien fɛ ale b'u ka temps d'a ma frères kan ka sanni kɛ mɔgɔ minnu bolo o man kan ka sanni kɛ mɔgɔ minnu bolo an fana bɛ n'o sensibilisation ba kɛ ka u wele k'u sigi k'a kumaw ɲɛf'u ye pour que au moins dɔ bɛ se ka bɔ o kow la bon o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ Mali gouvernement fo u ye baara min k'an ye n'a y'a sɔrɔ an mako bɛ min na an b'o bɛɛ sɔrɔ 80% min n'an y'o sɔrɔ ale bɛ an jigi b'u kan k'a fɔ a ko tɔ a bɛ ɲɛnabɔ donc an bɛ foli bila ka taa gouvernement malien ma o la bon mun ye nɛgɛ fɛgɛman ye an y'a fɔ ferrailleurs bɛɛ ye mɔgɔ si kana bɔ ni nɛgɛ fɛgɛman kelen ye parce que nɛgɛ fɛgɛman a bɛ dilan ka kɛ fer à béton de ye malien bɛɛ b'a consommer bon malien dɔw de bɛ baara kɛ usine ninnu fana la bon n'a fɔra k'u t'o sɔrɔ k'a k'u ka baara ye a ti ɲa donc an y'u wele o hukumu kɔnɔna la k'a fɔ don nataw la an bɛ se ka mɔgɔw bɛ yen an bɛ se ka minnu sanctionner parce que ala n'a nɛgɛ kelen mun comité de suivi mɔgɔ n'u taara n'u y'a nɛgɛ kelen sɔrɔ ale mɔgɔ min ka nɛgɛ la an bɛ sanctionner parce que usine mako b'o de la donc ni an ka wele bilali kun de ferrailleurs ma bi pour que au moins an bɛ se ka kuma u fɛ faamuya kɔnɔna la ani basigi kɔnɔna la. u ka ɲinɛ baabusɛn bɛ boli min kan o ye sigida jɛli ani denmisɛnw ka baarako o baabusɛn in ma ta gansan a jateminɛna k'a fɔ nɛgɛkolon baaralaw la denmisɛn caman b'a la minnu tilala kalan na nka u ma baara sɔrɔ a ka kan o kumaw ka fɔ ka olu tɔw encourager kosɛbɛ nin baara in fɛ barisa u b'a la u bɛ ka se ka u ka musaka misɛnninw kɛ u yɛrɛ ye. I n'a fɔ ladala Association des jeunes premiers du Mali AJPM u ka baara ye ka se ka waleɲumandɔn jɔnjɔn ta k'a di maa cɛsirilenw ma minnu ni olu jɔyɔrɔ yira u ka fasodenɲumanya baaraw la kosɛbɛ. Sen ta o bɛ ɲɛsin Samu Mariko ma ni o ye Sanso commune rurale maire u ye waleɲumandɔn jɔnjɔn ta ka ɲɛsin o de ma ka da ka cɛsiri ani a ka wulikajɔ baaraw la u ka sigida ɲɛta ɲuman sabatili baaraw la. Jɔnjɔndi kɛnɛ a sigira sen kan ka bɛn jumadon avril kalo tile 19 de ma Sansokaw fɛ yen nɔ Abdul Karim Sako ani a ka jatala Abdulayi Sogodogo olu de ka sɔrɔlenw don u bɔra ni fɛn minnu ye Sansokaw fɛ yen nɔ ka na lase an ma an ka jɛ an k'u lajɛ. Sanso commune rurale ale bɛ Buguni cercle la ani Sikaso cɛ bɛ kilomètre 180 ma dugu 16 o de bɛ commune in kɔnɔna na ni ye commune bonya ta k'a lajɛ n'o y'a superficie o bɛ ti jɔ kilomètre carré 484 na a dugudenw bɔra bonya ni karama kɔnɔna na ka na association des jeunes premiers du Mali bisimila u ka ni jɔnjɔndi la ka ɲɛsin Sanso maire ma n'o ye Samu Mariko ye ka da ka wale kɛlenw kan commune ɲɛta baaraw la commune maaw kɔni nana ka bɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen na kabini jamana ka lasigidenw na n'o ye sous-préfet ye a baara bɛɛ lajɛlen denfaya o kun tɛmɛ ka di cikɛlaw ka so ɲɛmaa ma n'o ye Bakari Togola ye a ma se ka kɛnɛ sɔrɔ ka fara u ka maa kɛrɛnkɛrɛn welelen ma n'o ye invité d'honneur ye madame Traoré Fatou Traoré n'ale de ye Sanso sous-préfet ye maaba caman wɛrɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan kabini politique tɔnmɔɔw la fo ka taa se marabolo maaba wɛrɛw ma ani an ka seko ni dɔnkotigiw ka na AJPM mɔgɔw ka nin kɛnɛ in ɲɛnamaya u bolo n'o de ye ka bonyamasegi ta ka ɲɛsin Samu Mariko ma n'o ye Sanso commune maire ye. Bon ne bɛ se k'a fɔ ko fɛn min y'a sema o ye jɛka baara ye parce que a fɔlɔfɔlɔ o ye maire ye bon ni ye maire ko fɔ mɔgɔw de b'a sigi jamakulu de b'a sigi donc n'i sigila maire la f'i k'i hakili to o jamakulu kelen na i ni o jamakulu kelen bɛ baara kɛ donc an b'a fɔ ko jɛka baara de ye a lase anw ma mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila ni hakiliw farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɔtigɛ. Fɛn min ye AJPM ɲɛmaa ye a y'a yira ka laseliw la k'a fɔ olu bɛ nin baara in a bɛ san caman bɔ k'u bɛ yaala ka jamana baarakɛlaw de ɲini ka t'u wɔgɔbɛ ka bɔ kɛnɛ kan k'a yira u la u bɛ baara ɲuman min na jamana b'a kalama ka se ka nin kɛ bonya ye ka ɲɛsiw ma cɛsiri jala u k'o siri hali bi ka dɔ fara jamana ka ɲɛtaa baara ɲumanw kan
k'o de nana ni nin hakilina ye u la. Dakuruɲɛ damadɔ la n bɛ étape dɔ f'aw ye n'i ye kalanko ta k'a lajɛ Sanso kɔnɔ a y'i bolonɔ bila o la, forage ko a y'i bolonɔ bila o la, courant ko a y'i bolonɔ bila o la, dɔgɔtɔrɔso a y'i bolonɔ bila o la. Bon fɛn caman bɛ dugu kɔnɔ ka denmisɛnninw dɛmɛ, ka musow dɛmɛ, ka cɛsabagatɔw dɛmɛ, a ye dɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na. Donc ni bonyamasen kɛra ye bi an b'a fɔ a k'a cɛsiri de a ye mun kɛ ka dɔ fara o kan a kana saliya baara la. Jɔnjɔn dira maa min ma n'o ye Samu Mariko ye k'a bɛ association des jeunes premiers du Mali fo nin baara in na a labanna ka welewele ka da kɛ ka ɲɛsin a ka commune marabolo maaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ni jɔnjɔn tɛ ale ta ye commune maaw bɛɛ lajɛlen de ta don kɛrɛnkɛrɛnnenya ma a ka conseil communal maaw ani denmisɛnninw ka ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ hali bi tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na commune ɲɛtaa baaraw u ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon ne bɛ min fɔ jama ye baara ɲuman kɛli la o fɔlɔ ye bɛn de ye parce que yanni Mali ka taa décentralisation na fɔlɔ a y'a ɲini mɔgɔw fɛ minnu ka surun ɲɔgɔn na sigi la dugu minnu ka surun ɲɔgɔn na walima kin minnu ka surun ɲɔgɔn na olu ka kafo ka jɛ ka kɛ kulu ye n'o bɛna wele ko commune. Donc o kɔrɔ ye k'a fɔ o commune sigila o bɛn kɔnɔna na. Donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ a sigira bɛn kɔnɔna na n'a bɛ baara o baara kɛ jama fama hakili bɛ ɲini hali n'a ma kɛ bɛɛ sago ye 100 sara la 80 walima 70 n'o sɔrɔla a bɛ kɛ o hukumu kɔnɔna na. Donc o kɔrɔ ye k'a fɔ ni an bɛ baara o baara kɛ f'an ka bɛn de ka jɛ kelen ma k'a bila sen kan. Bon ne bɛ min fɔ jama ye o kɔni y'o ye. A kɛnɛ in bonya dira maa min ma n'o y'u ka invité d'honneur ye n'o ye madame Traoré Fatou Traoré a fana y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ kɛnɛ in kan ni ka laban ka folikan kɛ commune maaw bɛɛ lajɛlen ma ka laban ka association des jeunes premiers mɔgɔw yɛrɛ fo a y'a yira ka kɔrɔfɔliw la k'a fɔ bonya in tɔgɔ dara Samu Mariko de la n'o ye Sanso maire ye ko nka ko nin baara in bonya bɛɛ lajɛlen bɛ sigi commune baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma a cɛ n'a muso denmisɛn ni maakɔrɔ a labanna ka welewelekan kɛ ka ɲɛsin commune maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hali bi commune bɛ se ka taa ɲɛ cogo min o baara o ka se ka sabati commune ka ɲɛtaga o ka se ka jidi. Parce que nin bi komi encouragement de do k'a fɔ i ye baara kɛ yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman ani foli ka kan parce que an b'a ye maire bɛ baara kɛ u baara kɛ domaine caman na u bɛ musow dɛmɛ u bɛ baara ɲini denmisɛnw bɛ se ka baara sɔrɔ cogoya min na donc an ka baarada caman bɛ yen n'an b'a fɔ ma k'an ka services sociaux de base n'o ye kɛnɛya ko b'o la jiko b'o la kalanko b'o la donc jateminɛ na maire ye baara kɛ a sira la kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ se k'o la seereya. Ka kafo Sanso maire Samu Mariko ma waleɲuman dɔn sɛbɛn o dira a baarakɛɲɔgɔn caman fɛnɛ ma k'u waleɲuman dɔn ni k'u fo u ka wulikajɔ la Samu dɛmɛni na commune ɲɛtaa baaraw la o maaba dɔ kɛra madame Traoré Fatou Traoré n'ale yɛrɛ de tun ye invité d'honneur ye kɛnɛ in kan ani conseil communal maa caman wɛrɛw fɔli duman o kɔni ma kɔtigɛ kɛnɛ kan maaw y'u sɛbɛkɔrɔ yuguba kabini an ka laada fɔliw la fo ka taa se AJPM maaw yɛrɛ ka maa welelenw ma ka na maaw ni fifa ni duman ye. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ Musa Fɔnba sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni waati in ye an ka jɛ an k'olu ɲamada. Aligérie jamana kɔnɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun jamanaden minnu kɛn bɛ ka wulikajɔ dabɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika nɔfɛmaw nɔfɛ ko jamana ɲɛma diyagoya jiginna ka bɔ fanga na cogo min na ko fɔ u fɛnɛ ka diyagoya jigin ten juma avril kalo tile 19 o kun y'o bɔko kɔnɔntɔn n'a ye k'a fɔ k'u ti jɛ ni jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika nɔfɛmaw ye fanga na bilen a ma ladɔnniya k'a fɔ jamanaden ninnu u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka kunkolo dɔw burun jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika kunkolo bɛɛ o rɔ jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ conseil constitutionnel ɲɛma o fɛnɛ ye kunkoloba ye o fɛnɛ buruna nka beebe in na surasiya ɲɛmaba min bɛ wulikajɔw ni labɛn la jango furanjɔrɔ fanga bɛ se ka sigi senga Aligérie jamana kɔnɔ ni Abdel Aziz Bouteflika jamana ɲɛmakɔrɔ jɛɲɔgɔnkɔrɔw ye n'ale yɛrɛ bɛ o maaw la o tɛ ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen service de renseignement ɲɛmakɔrɔ lajɛ ni ɲɛɲuman ye ko ni denmisɛnw bɛ bɛnbɛn bɛɛ la ka furanjɔrɔ fanga taabolo ɲuman tiɲɛ wulikajɔw minnu kɛra juma avril kalo tile 19 denmisɛnninw dalaka kun ye fɛn min ye a ye taa ka bɔ an kunna anw de ye jamanadenw ye wa an faso don min ka d'an ye an b'o kɛ maa min sugandi bɛ surasiya ɲɛmaaba fɛ k'o kɛ furanjɔrɔ fanga maa ɲɛma ye i n'a fɔ jamana sariya sunba kɛn bɛ k'a fɔ cogo min sanfɛ wasabilo sénatɛrw ka ɲɛma Abdelkader Ben Salah ale ye hakilina dɔ ta k'a fɔ ntɛnɛn nata a bɛ fanga sinamatɔ ɲɛmaw ni furubatɔ ɲɛmaw fara ɲɔgɔn kan u ka hakili jagabɔ kɛ furanjɔrɔ fanga taabolo ɲuman na ka taa se kalata mɔ jamanaden ninnu minnu bɛ nisɔngoya taama na
juma o juma u y'a yira k'a fɔ u tɛ jɛ n'o hakilina ye barisabu ka d'a kan tiɲɛ don jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika jagoya jiginna ka bɔ fanga na surasiya fɛ nka ni maa minnu jɛra ka jamana mara san 20 fanga kɔnɔ ko yuruku kasaba caman nɔfɛ k'u ka bila bɔgɔ jeninen ka bolo kan maa minnu ye Algérie politique bina k'u jateminɛbaw ye olu y'a yira k'a fɔ surasiw bɛ ka baara in kɛ hakili kunjɛ mɔden k'u ka laɲini ye u bɛ se ka kisi kiri mɔ cogo min ni jamanaden ninnu mago jɔra maa nana maa sumanen ɲɛma kɔrɔ min na u b'o labila jamanadenw ye a y'a ko jamana sariya suma kɔlɔsi yɔrɔ ɲɛma kunkolo buruni sɔrɔla o de fɛ jango se kana kɛ surasi ɲɛmaw mɔ n'a fɔra ko yuruku ko kuma bɛ kɛ ka u nɔbɔ don dɔ la. Ameriki jamana ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin Maréchal Khalifa Haftar mɔ Libi manga la Maréchal Khalifa Haftar min lakodɔnkun dɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ ni kɔsada in na kɛmɛ ka kɛlɛ bi Libi faba Tripoli ka ko fɔ Tripoli kulu maramafɛntigiw ka maramafɛn ka minɛ u la ka Tripoli jagoya minɛ Tripoli min fana ni diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka ma lakodɔnnen jamana ɲɛma ye o cokonbɛ ye Fayez El Sarraj wale ɲɛma caman kɔnɔ gwa ka bɔ Ameriki yɔrɔ nka Ameriki ma ɲɛmɔ juma avril kalo tile 19 y'a yira k'a fɔ Donald Trump ni Maréchal Khalifa Haftar ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjurukupe fɛ a kɔni mana tigɛ da o da kan Donald Trump ni Ameriki jamana y'u cɛ ka bɔ Fayez El Sarraj kɔrɔ o min lakodɔn bɛ diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies yɛrɛ fɛnɛ fɛ badaki dɔ de sɛbɛnna juma ka cari ka jira k'a fɔ Donald Trump bilama a bɛ ka maa min dɛmɛ Maréchal Khalifa Haftar do k'a sabu kɛ ko bamanjiya wale kɛlɛliw la Libi dugukolo kan k'a cɛsirilen do o la o tɛmɛnen kɔfɛ Libi taji dingɛw minnu bɛ yen olu lakanani k'a jɔyɔrɔ bonyana o fɛnɛ na wa fɛn min b'a sɛmɛndiya k'a fɔ Ameriki jamana faranbɛ Maréchal Khalifa Haftar ka bi ntɛnɛndɛmɛnen Angleterre jamana kun ye sariya se dɔ ta diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya so Conseil de sécurité jamana 15 ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ lajɛlen ko kɔkɔrɔma don jango hakilina ka dangɛnɛmaya Maréchal Khalifa Haftar bɛ ka kɛlɛ min bi Tripoli ka a kɛlɛ ka jɔ Irisila jamana ye bana mini ani kɛli cɛ ko kɛlɛ tɛ jɔ bawo Irisila ye Maréchal Khalifa Haftar dɛmɛ jamana ye maaw balala min na o ndɛnɛ ngele Ameriki jamana y'a yira k'a fɔ a fɛnɛ bɛ fara Irisila jamana kan ko hakilina ni tali bali diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya so Conseil de sécurité jamana 15 kɔnɔ don min na Maréchal Khalifa Haftar bɛ kɛlɛ bini jujɔ Tripoli ka o don Ameriki jamana kun y'a jira k'a fɔ u tɛ jɛ ni kɛlɛ bini ye Mike Pompeo ni o ye Ameriki ma ɲɛmaa ye o y'a yira k'a fɔ Maréchal Khalifa Haftar ka kɛlɛ jɔ nka ntɛnɛn Donald Trump nana nɛgɛjuruku bɛ banba ani Maréchal Khalifa Haftar ni ɲɔgɔn cɛ k'a jira k'a fɔ a ka dɛmɛ b'a ye Tripoli Libi faba minɛni la a barata diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɛn kun bɛ k'a jira k'a fɔ Maréchal Khalifa Haftar bɛ ka wale min kɛ nin ye k'a b'i n'a fɔ a bɛ ka kafo de jaso n'o ye coup d'état ye k'a sabu kɛ olu ka fanga lakodɔnnen de ye Fayez El Sarraj ye min bɛ Tripoli. Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ndulati tɔ min bɛ wele ko Tout-Puissant Mazembe o tigi waritigiba in Moïse Katumbi jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila yɛrɛ jɛɲɔgɔn kun don nka waw labanna ka fara ka sabu kɛ u ma se ka ɲɔgɔn ye jamana jɔcogow la k'a yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ jamanakuntigisigi kalataw la k'a b'i kanbɔ o senfɛ ɲuɲu ni ɲaɲa wulila a nɔfɛ k'a fɔ a ye dɔ ka so jɔlen sangaso jɔlen ŋanamu ka sabu kɛ se min bɛ a ye nafolotigiya la o kiri wulila nɔfɛ nka yan'o kiri ka wuli kiri wɛrɛ kun bɛ senna k'a nangumɛ ni maa dɔw ye Congo Kinshasa jamana kɔnɔ minnu bɛ wele ko mercenaires ka jamana ɲɛma Joseph Kabila ka kafo jaso k'o kiri yɛrɛ de to senna Lumumbashi kiribulon la ani lakana tigilamaw carakara ɲɔgɔn na barisabu ka d'a kan kanuba ka ca olu bɛɛ lajɛlen kuma fɛ kiri in ka kɛ u ɲɛna gaziw tira bugɔliw kɛra Moïse Katumbi yɛrɛ joginna f'a ka labasabaw y'a ɲini kiri fɛ ko a ka bɔ jamana dafɛ ka taa furakɛli yɔrɔ la a y'i to furakɛli yɔrɔ de la ni mandat d'arrêt fɛnɛ bilara a nɔfɛ k'a ni minɛni ka kan ka sabu kɛ k'a ye sangaso jɔlen dɔ fɛnɛ ŋanamu Moïse Katumbi de jaba jɛlen filɛ nin ye kiribulon wɛrɛ fɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ o de kosɔn Moïse Katumbi ka lapasaba a y'a yira k'a fɔ kabini ko in fɔ don a ka maa kɛmɛ k'a jira k'a fɔ jugu ngalo don politiki kɛlɛ don k'a bali a k'i sen don jamanakuntigisigi kalata la ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ko kɛlɛ dɔrɔn de don wa ko nin y'o de sɛmɛndiyalen ye Moïse Katumbi ka lapasaba n'o ye maître Barthélémy Mumba Gama ye a ko filanan min fɛnɛ b'a kunkan n'o ye mercenaire ko ye ko don nataw la k'a bi jabajɛ o fɛnɛ na ko barisabu ka d'a kan ko bi Congo Kinshasa jamana kɔnɔ fanga yɛlɛmanen
Nane Felix Tshisekedi Nane kiritigɛlaw sirinde ma labile u b'u ɲinbolo ka u bi se ka tiɲɛ fɔ kiri tigɛtɔ ko wa ko n'o kiri fɛnɛ daminɛna ko Moïse Katumbi na jabajɛ Moïse Katumbi yɛrɛ ye kuma ta ka jira k'a fɔ ale labilara ka bɛn ni juma de ye ale ye chrétien min ye a bɛ chrétienya matarafa ko wa ko juma ye donba ye ale ka jabajɛ ka bɛn ni juma ye k'o fɛnɛ n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na Dali Masa bolo. O Kongo Kinshasa jamana kelen kɔnɔ Kongo surasiya sera ka maa dɔw ɲɔni minnu kun ye maramafɛntigiw ye u kun n'an bɛ bi lapitaninzo dɔ ka lapitaninzo min sigilen don senga ka Ebola bana furakɛ jamana kɔrɔ yan b'a fɛ ko in kɛra juma ka dugu jɛ sibiri la dugu min na o ye Butembo ye nka yan'o cɛ juma diɲɛ selekɛnɛ tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation Mondiale de la Santé OMS o y'a yira k'a fɔ maramafɛntigi dɔw nana bi Butembo Ebola furakɛli yɔrɔ kan ni ka kɛnɛya tigilama dɔ fa diɲɛ selekɛnɛ tɔnba Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres ye sɛbɛnni kɛ ka jira k'a fɔ wale min kɛra ka kɛnɛya tigilama dɔ bɔnɛ a nin na ko jɛn ti kɛ ni a ye ko a bɛ ɲini Kongo Kinshasa ma ɲɛmaw n'a lakana tigilamaw fɛ maa minnu kɛra kokolo kɛbaw ye u ka wele k'u bila bɔgɔ jeninen ka bolo kan Ebola bana min boyin bɛ bi Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ nin ye a siɲɛ filanan de ye a ka Kongo sɔrɔ wa nin sen in da fɛnɛ juguya bɛ bawo maa 855 de bɔnen bɛ a nin na ka daminɛ uti kalo la kana se sisan mɔ wa maa minnu bɛ ka Ebola bana kɛlɛ kɔnɔ in na gwɛlɛya min bɛ u ka kulu maramafɛntigiw minnu bɛ munumunu zalo la kɔnɔ in na ni ɲinan y'o san 20 ani san 5 ye Nord Kivu mara la Uganda ni Rwanda danjɛ la Kongo dugukolo ka u bɛ ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamaw de mɔ ni marifa ye o kɛra sababu ye Ebola furakɛli yɔrɔw minnu bɛ yen a kɛnɛya tigilamaw caman ye waw cɛ Katuwa kɛnɛya tigilamaw y'u yɛrɛ ta Butembo kɛnɛya tigilamaw y'u yɛrɛ ta barisabu ka da ka mugu ni kisɛ to senna ma a tɛ se k'a fɔ k'i b'i pɛtɛ ko furakɛli ko danba yɛrɛ ye wa kabini kɛnɛya tigilamaw y'u yɛrɛ ta saya bɛ ka caya bawo alamisa tile kelen ma 12 de bɔnɛna a nin na Ebola bana fɛ. Sudan jamana kɔnɔ fangasinamatɔnw ni forobatɔ ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ olu yɛrɛw bɛn'u ka furanjɔrɔ fanga sigi kuma in mɛnnen Sudangadenw fɛ a jariw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu kɛmɛ ka bisimila minɛ Sudan surasiya dala ko fɔ surasiw ka bin ka bɔ fanga na fangasinamatɔ ɲɛmaw ni forobatɔ ɲɛma minnu y'a jira k'a fɔ u bɛn'u dama furanjɔrɔ fanga sigi baarakɛlaw ka lapasajɛkulu bɛ a kɔnɔ wa baarakɛlaw ka lapasajɛkulu jɔyɔrɔ bonyana Omar El Bashir benina bawo kabini ko in daminɛna desanburu kalo ka sabu kɛ dɔ fara la buru sɔngɔ kan fɔ kana bila sisan na u fari ma deli ka fa wa farafinatɔnba Union Africaine yɛrɛ fɛnɛ kɛn bɛ ka ɲini surasiw fɛ ko tile 15 de bɛ u bolo ka fanga di maa nanama sumanenw ma Sudan Sudangadenw y'a jira k'a fɔ hakilina ka ɲi kojugu forobatɔ ɲɛmaw ni fangasinamatɔ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan ko u b'u dama furanjɔrɔ fanga sigi senga ko a na kɛ sababu ye surasiw ka fanga bila ko barisabu ka da kan ko dɔ kɛn bɛ surasi fanga in na Sudan jamana kɔnɔ u t'a fɛ yɛlɛma min kɛtɔ filɛ nin ye a yɛlɛma ka kɛ ni surasi wɛrɛ ye u k'u mago bɛ bɛnkan fanga de la wa bɛnkan fanga a kɛcogo ɲuman o bɛɛ ma nanama sumanenw de bolo kɔsada in na sigikafɔ dɔw sera ka kɛ surasiw ni forobatɔ ɲɛmaw ni fangasinamatɔ ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu senfɛ forobatɔ ɲɛmaw ni fangasinamatɔ ɲɛmaw ye a ɲini surasiw fɛ maa minnu minɛnen kun do politiki bina k'u ka Omar El Bashir ka fanga kɔnɔ a bɛɛ ka bila Omar El Bashir nɔfɛ maa minnu fɛnɛ bɛ yen ka fara a yɛrɛ kan u bɛɛ lajɛlen ka lasago jango ni kiri mago jɔr'u la don min na u ka se ka kiri jaabi san joli fanga o tɛ se ka kɛ k'u ma dunni kɛ faso kun araba tɛmɛnen fangasinamatɔnw farala ɲɔgɔn kan ka se surasiw ma k'u ka laɲini dɔw dajira u la n'u b'a fɛ u ka kuma u ka don olu da fɛ fɔlɔ. Faransi jamana kɔnɔ sibiri o sibiri dileki nɛrɛmugulamantigiw bɛ wuli ka jɔ kɛ Faransi faaba Paris ani duguba wɛrɛw la ka jira Emmanuel Macron na k'a fɔ a ka fanga negetu la bilen bɔko 27 o bɛ bɛn ni sibiri avril kalo tile 20 in de ye minisiri min ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna lakanani ma ale y'a yira k'a fɔ dalaka min bɛ u da ka sanga ni u ka kunnafoni nzɔrɔlenw ye sibiri avril kalo tile 20 nisɔngoya taama kunga ko ɲuman dɛ maa minnu ye cɛnikɛlaw ye n'u ko ma ko kasɛriw n'olu bɛ taa don maaw cɛla ka yɔrɔw kari k'olu bɛ sɔn k'u sen don sibiri ta in na o de kosɔn polisilaka ni gendarmelaka ba 60 a kɛn bɛ k'o bɔ k'o cari a ma ladɔnniya k'a fɔ Emmanuel Macron yɛrɛ kan ka kuma ta ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko in kun kan ka kɛ kabini dɔgɔkun jan dɛmɛnen nka chrétien soba église min ni tasuma
wulila o la Faransi faaba la Paris o sina ka kɛ sababu ye ka Emmanuel Macron ka dandigɛli bɔ a dɔgɔ kɔrɔ. Dɔw y'a yira k'a fɔ a bilara avril kalo tile 25 alamisa nata la. A kɛn bɛ ka yɛlɛmaw minnu dabali tigɛ nisɔngoya taamaw barika bonyanen kɔfɛ a mɔ ka bɔ jamanaden fanba yɔrɔ a bɛ n'o de lase a dandigɛli senfɛ. Nka nisɔngoya taama min kɛra ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 20 ye taama yɔrɔ 2 yamaruyara ka bɔ Basilique Saint-Denis la ka taa se 5e arrondissement ma. Nisɔngoya taama tɔ 2 minnu fɛnɛ kun kan ka kɛ Bercy fanfɛlaw la Paris kɔrɔyan b'a fɛ ka taa Place de l'Étoile la jamana ɲɛmaaw y'o bɔ a mɔ. Jamana kɔnɔna lakanani ministre y'a yira k'a fɔ dugubaw bɛ duguba la maaw k'u sigi n'a ye k'a fɔ tiɲɛni bɛ sɔn ka kɛ ye ka sabu kɛ u ka kunnafoni sɔrɔlenw ye. Bordeaux bɛ o la, Toulouse bɛ o la, Montpellier bɛ o la, kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Faransi faaba Paris. Ore be dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la laseli nata ni ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun kibaru kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ sani o cɛ aw kan bɛn ni ala ye o yira an kɛnɛ na aw ni ce.